ne kɔni tɛ fɛ an ka bɔ CEDEAO la quoi parce que ɲɛnamaya fɛn o fɛn bɛn ni ɲɔgɔn tɛ quoi a ka jɛ ka baara k'a bolo di ɲɔgɔn ma a ka bɛn ko mana gɛlɛya togo o togo kuma de b'a ban quoi aw ka jɛ aw ka kuma donc pour que ka se ka fɔ ka bɛn sɔrɔ a la aw fɛla ye min ye aw b'a danw yira CEDEAO fɛnɛ dan ye min ye CEDEAO fɛnɛ b'a dan yira donc aw bɛ jɛ aw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni bɛɛ y'i ka position déterminée par rapport aux souhaits aux vœux et aux engagements compte tenu des situations de chaque pays jamana bɛɛ n'a ka réalité don donc aw fɛnɛ b'a ka jamana réalité fɛlaw fɔ n'a hakilina ye min ye an ka bɔ a kɔnɔ parce que an ye hakɛ min k'a kɔnɔ an ma nafa ye an ka bɔ a kɔnɔ o de ka di ye. Mali, Niger, Burkina nin bɛɛ jamana kelen nin bɛɛ faso kelen nin bɛɛ joli kelen ye quoi donc an si kana kɔ don si la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye décision mun ta an ka tugu ɲɔgɔn kɔ o la quoi i m'a faamu wa bon ni jamana saba y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka nɔ bɔ wa. ni jamana saba y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a bɛ nɔ bɔ ko la kɛ an filɛ nin ye kɛnɛ min kan bi an kun t'a dɔn k'an bɛ se yan nɔ grâce jamana saba in faralen ɲɔgɔn kan a kɛra sababu ye Togo bɛ k'i yɛrɛ ɲini Tchad bɛ k'a yɛrɛ ɲini donc jamana damadɔ bɛ olu bɛɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini ka na fara an kan donc n'an bɔra ne yɛrɛ kɔni bolo o hɛrɛ de y'an ma mais an mun fana fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ɲɛna u k'u hakili to toujours CEDEAO papier minnu b'an bolo donc n'an bɔra papier ninnu bɛ se ka yɛlɛma cogo di.